cadre stratégique mina semani plateforme bu yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu y'a yira a ka ɲɔgɔnnajɛrɛ laban na ko hali bi a t'a yɛrɛ ye sariya sunba kuran in na ni yɛlɛma ma don a ko la. Jɛkulu in ka ɲɔgɔnnajɛrɛ la a kumana babu sen 4 de kan. Tombouctou mara yɛrɛ kɔnɔ maaw y'a daminɛ k'u ka kalata sɛbɛn minɛ wa Tombouctou gouverneur yɛrɛ kun b'a kɛnɛ kan. Les gens sont mobilisés. An y'a ye mɔgɔw bi ka bɔ k'u ka kalata sɛbɛn minɛ. O ko b'an wasa. O b'a yira k'a fɔ ni sifinw ani jama bɛɛ y'an dɛmɛ. Kalata min bɛ ka na a bɛna ɲɛ an bolo Tombouctou mara kɔnɔ. Ils sont dans la région de Tombouctou. Tombouctou mara kɔnɔ autorité indépendante de gestion des élections maaw bɛ wili ka jɔ la walasa kalata ka kɛ ni sira ɲuman ye wa a maaw yɛrɛ bilala baara la nin dɔgɔkun in na. Mohamed Ag Ali ale ye EJ maa dɔ ye an k'ale lamɛn. Chef de quartier, les maires aussi. Bi kɔni sigida ɲɛmaw ani maires yɛrɛ y'u ka kalata sɛbɛn minɛ. Ne ka laɲini ye mun ye kalata ka kɛ bonya kɔnɔ. Mɔgɔ si kana bin i tɔɲɔgɔn kan. A ka kɛ basigi kɔnɔ. De manière très civilisée. Nin dɔgɔkun daminɛ la EJ lasigilen bɛɛ lajɛlen min bɛ Tombouctou mara kɔnɔ u y'u yɛrɛ sɔrɔ Tombouctou walasa ka tile 2 kalan kɛ walasa kalata in ka kɛ ko ɲuman na. Abdoulaye Almoudou ale bɔra Gundam kana bɛn ni tile 2 kalan ye Tombouctou. Sur la base de la confiance, Danaya de y'a to y'an sugandi. O bonya mun daran kan EJ ma kelen kan ka baara kɛ. N'an man ka baara kɛ n'an ma tile a kɔ la an bɛna baara bɛɛ de ɲagami. Maliens sigilen do ka fɛn mun kɔnɔ. Mali tout entier vient d'enclencher. Tombouctou mara kɔnɔ maa 300 ani maa 40 bɔɲɔgɔnko olu de bɛna kala ta Tombouctou mara kɔnɔ. A musow de ka ca ni cɛw ye wa kala yɛrɛ bɛna ta yɔrɔ minnu na yɔrɔ 900 ani kɔ. Ni Aluseina Alhaji Kala Seli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.